Aw ni yankuma ne lamɛnbaa jama ani ne lajɛbaa jama, i m'a dɔn aw cɛ ka ɲi bi. A bɛ komi a ye dɔɔnin faamuya ja la. Bi ta o ye sunkalo hukumu kɔnɔna ye. Hali ni sunkalo tɛ fana, jus min don n'o ye jimanfɛn ye, a bɛ se ka min hali n'o tɛ. An sera kɔrɔyanfɛ fan na bi, u bɛ nin wele ko bani ari. A caman na u b'a min ni sun tigɛra waasa dumuni kana n'u kɛlɛ. Ala ka sunkalo timɛ ko ɲuman di an ma. Aw bisimila. Waasa ka bani ari dilan, ni ma s'a fɔcogo la ne nin mana kɔrɔnfɛ mɔgɔ, a y'a ɲɛfɔ n ye ka ɲɛ commentaire la. N bɛ n dege aw ka kan na. An mago bɛ jɔ kafunɛ na. Kafunɛ ye fakoyinafɛn dɔ ye. Fakoyinafɛn kumabani fo sisinin bɛ k'a la tan dɔ, ale de ye kafunɛ ye. An mago bɛ jɔ kɛlɛkɛlɛ fana damadɔ la. An mago bɛ jɔ buwana yɛrɛ la, o de bɛ fɔ kɔrɔbɔkan na ko baani. A bɛ komi i n'a fɔ buwanaji. An mago bɛ jɔ fana kɔgɔfin na. An yɛrɛ bɛɛ kan ka kɔgɔfin kɔni, an kan ka ko caman faamuya o ko la. Buwana fana tɛ ko dogolen ye. An ka baara daminɛ. An bɛ ninnu ta ka t'u bɛɛ ko k'u jɛ pasi. An ka nafɛnw bɛɛ kolen k'u jɛ pasi, an b'a kɛ tasa in kɔnɔna na. Ne bɛna ji litiri tilancɛ bɔ ɲango de ta. O bɛ bɛn mɔgɔ 2 ɲɔgɔn ma. Nka ne nimanaw ja a ka di tan dɔ, u bukun bɛɛ ko duman ka ɲi. Ne yɛrɛ y'a bɛɛ min. An bɛ nafɛn ninnu bɛɛ k'a la, hali kɔgɔfin an b'o fana k'a la, ka sɔrɔ k'a datugu sisan. N'a sɔrɔla mana tasa b'i bolo, datugulan b'o la dɔrɔn, i b'a datugu waasa a kasa ka ɲɔgɔn minɛ ji in na, n'o ye k'a kolokolo a la. Maa caman b'a baara daminɛ sɔgɔmada yanfɛ fan fɛ, depuis sɔgɔmada fɛ u b'a daji. Nka i k'i jija a ka ɛri 6 sɔrɔ ji la waasa a kasa ka kolokolo ji in na ka ɲɛ. An b'a bila sisan fo ɛri 6 bɔɲɔgɔnko. Ne ta in kɔni cayara n'o ye, basabu n'i wulila sɔgɔmada fɛ yan fan dɔrɔn, i b'a baara daminɛ. Wulada yanfɛ fan na, i b'a sɛnsɛn k'a baara tɔ kɛ. Ɛri 6 ni caman sera, an b'a dayɛlɛ sisan ka sɔrɔ k'a baara tɔ kɛ. Aw yɛrɛ ɲɛ t'a la, u bɛɛ wugura ji in na ka ɲɛ. I yɛrɛ b'a ye a kasa bɛ sankɔrɔta. I bɛ fɛn ninnu bɛɛ dɔ dɔɔni kasa santi a la. N'a sɔrɔla buwana mugu b'i bolo, i bɛ se k'o k'a la, nka i b'i janto. An b'a sɛnsɛn sisan. A sɛnsɛnnen ɲuman, an bɛna a kɛ fɛn laban k'a la, n'o ye nɔnɔkumu ye. Ni nɔnɔkumu b'i bolo, i bɛ se k'o k'a la. N'a sɔrɔla fɛnɛ fana b'i bolo, i bɛ se k'o fɛnɛ fana k'a la. Ni tubabukan na, an bɛ se k'a fɔ o ma ko yawuru. A bɛɛ n'a ja bɛ ɲɔgɔn na. Ne y'a sugandi, ne bɛna fɛnɛ de kɛ n da la, basabu ale n'a ka di kosɛbɛ. Aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, galamani ɲɛ kelen. I man ka nɔnɔ caya la dɛ, a kan ka kɛ jijan yɛrɛ de, i n'a fɔ aw ɲɛ b'a la ja la cogoya min na. Ne ka galamani ɲɛ kelen bɛ i n'a fɔ temi vɛri ɲɛ kelen ani tila. A b'a dɔn o kɔni di bɛrɛ ye. Ne nimanaw, a kana a ye tan dɔ dɛ, ko dumanba. N'a sera nin yɔrɔ ma, n'i y'a nɛnɛ, i kan ka kɔgɔ ja sɔrɔ a la, ka kafunɛ ja sɔrɔ a la, ka baani yɛrɛ ja sɔrɔ a la, n'o ye buwana ye kɔrɔbɔrɔkan na. Baara ɲɛna. K'a to ni sun tigɛra dɔrɔn, yanni e k'i yɛrɛ di dumuni ma, i n'a fɔ an caman b'a kɛ cogoya min na, i bɛ nin ni min. A ka ca Ala fɛ, dumuni t'i kɛlɛ abada. N bɛ kɔrɔnfɛ mɔgɔw bɛɛ fo nin yɔrɔ in na. Yɛ hin sagaba nɔri bɔrɔ diyo. Ni video in diyara aw ye, aw bɛ se k'a cari aw fɛnmaw ni ɲɔgɔn cɛ. K'aw ni hɛrɛ bɛn. Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ makɔnɔ.